رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان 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 السنة دي. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم الله سبحانه وتعالى دلي أن يسوم من تجسس أن يدعو منون دو ألك دعو منون من أني كأني ألف يا ربي نينكنا يا كبار منون توب بلا جلينك على كونغا أني anga limaniya ala ka jidi jurumu kafar min be kalo en konnana ala ka anga jurumu kafari amba ina Allah subhanahu wa ta'ala fe anga banabagato munun be dukonnawla mun be docteur sowla anga makoro munun be ni wati na ambela jelemba do funteni bala ala ka lafiya duma bana nunu ala ka kuma jurumu kafari amba Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi am munun be ni doni nange mako soro nin keneyala o keneya ala ko jidi ala ko ke ciba bunya ko son salli ala muhammadin wa alihi o hukumu konnana bi hadisul iftar kene konnana mami mbambolo ye ankara mo denge no ye Sherif Ahmad Tijani ay wulika jo munun ke bila marakono akene konnana anye dakurnya damadamanta wala sa nen aw bela jele anga seka blasra ni oye nin kalo hormo in konnana Sherif ye la selimin ke anga je ka nyama dawfe nen aw anga do kunu do de kono o kunu jume ko modul Mustafa min nana ni ne nangwamba no fe ni chendo ko galote anga fotala anga to kira no fe aka kunu ko ani sahaba uduna kunu min ngoro Musa nu sira ka jela tige bayndege o yinde ngani mo soro atige mandide ay o tige ola ko modul Mustafa ndara ni ngama anga do dakele anga bo dakele ni misalde ko jani farafarali bike ko ja sete ngana farale do nyonga sebe de bani Allahu akbar et nous on fait la force ne to bu kan dale doy fara nyonga bolo di nyoma ko e fanga ittihad quwwa Allahu akbar ne chen idra bamanan gote ko kono kulu jele de be bifo o koro nin dale imana do jiya yoro e bitani dale soroy larabu kana bamanan gana tobu kana sabu ma yatti tani ngo nin njara kaba abebi che ni misali jele do be ayen be kala ni tilawa inde kono no de sirano salasa aywa idra mishi saba jema fima blema oni waraba bi nyonve wara nana atsaka mishi mbemine nyonve wana ko abi kelemine a to na murutafe wara imunge nangu fara mungo soka se soroka ay mishi to fla wele ko jema mi mana ni shukura ne dozo nana felella fenjema bi yeda bani atato ne ko boala mungo so anga kishi aga ni ngo kono na ina ya Allahu akbar o ko anjena na ya waraba ay mishi jema faka ayudu mamina o kera atara gere fi mana wati kofe akona ma blema yvena boana hal nan dogo ledo ne dozo ye blema yoro jafe ona do ko fe do biade ay srad nema ngo boala fima ale fana jena ni oye aklale ko la ako e ki sigi kam makono ni labena domi e duni kama mbi e reddu sabu seteble ayaka ñine fen soro ni muye ni ñon lablay o ñon labla alamanati o beka halakeka nganu farla ñonga ni yata kala jabbi hina ñona bana aw ni ñonce kam makari ñona musa o bana nga
nde bi jakuya an kan dɛ mɔgɔ sɔn an k'an ka ɲini fɛn sɔrɔ f'an bɛɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen an ka yafa tɛmɛlenw ma n'o tɛ an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɛ an ka yafa sabu ne ɲinina an ka kira yɛrɛ fɛ nin diinɛ in minɛ la Musa ko yafa o de b'a baara kɛ khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin Muhammad yafa fɔlɔ ta yafa jɔnw ma yafa o bɛ min k'i la o bɛ min f'i ma la yafa i ka sɔrɔ ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan nin kun ye an karamɔgɔ Sharif Ahmad Tijani a ye munumunu minnu kɛ bila nin y'o wajulu kɛnɛ dɔ de ye o la an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka an ɲɛma la a bɛ bilasiralikan min kɛ an ye su ni tile Ala ka an tulo kɛ tulo kunnandi ye ka kuma ninnu lamɛn o la n balima silamɛw aw yɛrɛ kun k'a lajɛ bi nin kuma minnu filɛ nin ye n'a bɛ ka fɔ ni nafa b'an bɛɛ lajɛlen kan Mali mago bɛ nin na bi maliyɛndenw mago bɛ nin na bi ka nin minɛ ka fara ɲɔgɔn kan surtout ma silamɛw an b'a fɔ an ka sigi o sigi la an bɛ segin a kan parce que o de nafa ka bon tuma bɛɛ lajɛlen n'a kuma ani kɛnɛ bɛɛ lajɛlen n'a kuma Mali kɔnɔ bi kɛnɛ o kɛnɛ mana sigi kuma o kuma mana fɔ ye min kana ka fara kan o ye maliyɛnw an ka bɛn bɛnbaliya a bɛ na ni farafarali ye a bɛ na ni ɲɔgɔn kɔniya ye a bɛ na ni hasidiya ye a bɛ na ni ko caman ye ko min ni a bɛ aw bɛɛ lajɛlen baga faga k'aw ka ko ban pewu mais bɛn fanga b'o la bɛn kelenya b'o la bɛn i b'a ye ni aw farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ka kɛ kelen ye ka hakilina kelen ta wallahi Ala b'aw dɛmɛ o la an ka jamana in bi a mago b'o la an ka hakili t'o la an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ lajɛlen ye dɔ kɛ dɔ la an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bilasira ni hakilina ɲuman ye an ka lajɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni hakilina ɲuman t'u la an k'u bilasira an ka kuma n'u ye an ka tan d'u ma ka se ka sigi n'u ye ka u hakilinaw ɲini k'u dɔn mun man ɲi ka kuma n'u ye k'a fɔ k'a man ɲi mais n'an y'u to u yɛrɛ kuma dɔrɔn k'a fɔ k'u man ɲi a ka ca Ala fɛ ni u tora ten a man ɲi dɛ o la an ka kuma an ka bilasira an ka bilasirali kɛ n'o kɛra a ka ca Ala fɛ Ala b'an dɛmɛ nin kɛnɛ kelen kɔnɔna na an bɛ foli lase Jamiyatul Ansardine tɔnden bɛɛ lajɛlen ma jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnya la Alpha Jallo n'a ka cɛbaw Wudul Islam olu mu a tɛ sanga ni bɔ yanni sunkalo ka se u donna Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka munumunu ka kuma ni mɔgɔw ye kelenya bɛ se ka sabati cogo di bɛn bɛ se ka sabati cogo di hakili la a dugu ka dɔgɔ u ma tɛmɛ yɔrɔ min fɛ an bɛ an ka sababu ɲuman fo n'o ye a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ye ale min ye sɛgɛnbali ɲinabali ye an bɛ dugawu k'a ye hali sisan a bɛ baara min na su ni tile Ala k'a dɛmɛ a la an b'a dɔn ni sunkalo sera nin ye ale ka hɛrɛw u bondaw ni y'o dayɛlɛli dɔ de faralen a kan tuma o tuma hɛrɛw o dayɛlɛlen don a bolo dɛ mais ni sunkalo sera a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ ka mun kɛ kɔrɔlen ayi olu kun ye fitini de wa i b'a ye o cogoya kelen de la o la an bɛ dugawu k'a ye yarabi Ala k'a wasa Ala k'a dɛmɛ a bɛ min ɲinina ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen ye a baara Ala k'a nɔgɔya an ye an tɛ bɔ kuma kɔnɔ fo k'a jira u la k'a fɔ an ka nin jɛmukan min filɛ nin ye a kokɔrɔman dɔnnen don ni nɔnɔ fila ye n'o ye similɛ ani bɔnlɛ n y'a fɔ aw ye kuma kɔnɔ ka tɛmɛ ni nɔnɔ ninnu n'i ma nɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ k'a min n'i ye nin sɔrɔ o ye baara de bannen o la a ka kan numulaka bɛɛ lajɛlen ka nin ɲini sun tigɛtɔ la ka k'u ka mɔniw na sun tigɛtɔ la k'a kɛ nɔnɔ la jikalan na k'a min a ka ɲi farikolo ma wa a bɛ sun sɛgɛn yɛrɛ a b'a ban pewu o la an bɛ Ala deli yarabi sun tɔ Ala k'a kɛli nɔgɔya an ye jamana Ala ka basigi don a la jamanadenw Ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement kura min fana taara an bɛ dugawu k'u ye baara in Ala k'a ɲɛ u bolo Ala ka baara in ɲɛ u bolo Ala ka u kɛ Mali solution ye Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ramadan